Araba août kalo tile 26 san 2020 an minnu sɔgɔlen bana an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ. CEDEAO jamanakuntigiw kun kan an ka lajɛba dɔ kɛ Mali kan bi. O lajɛ bɔra dɔgɔkɔrɔ. An bɛna an da don o la. Nin y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Afriki tilenbiyanfan nafoloko tɔnba n'a tubabukan daɲɛsuru ye CEDEAO ye tun ka kan ka lajɛba sigi Mali kan bi ka o bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila alamisa walima juma nata la. Nin kunnafoni nin sɔrɔla jamana kɔkanko minisiriso fɛ. Lajɛba in bɔra dɔgɔkɔrɔ ka kun kɛ min ye o de ye ka waatinin di jamanakuntigiw ma fɔ ka bɛnna Goodluck Jonathan ye a ka laseli sɛbɛn min ci u ma ani CNSP ka kumaɲɔgɔnya kan o ka se k'o fɛsɛfɛsɛ k'o faamuya ko ɲuman kɛ. CEDEAO ka cidenjɛkulu ni CNSP ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ tile 3 kuntala kɔnɔ. Fan fila bɛɛ y'a jira k'u hakililaw bɛ kunkelenna kelen kan. Ibrahim Boubacar Keita y'a jira ko ale tɛna sama a jɔyɔrɔ nɔfɛ bilen. O kelen CNSP ni cidenjɛkulu ka kumaɲɔgɔnya tɔw bolila furancɛla fanga sigita kunkanko kan. N'o ye u sigi waati a n'a kuntala ye. U kɔni ma bɛn hakilila kelen kan fɔlɔ o la. CEDEAO ma sin ka hakilinata di furancɛla fanga cogoya a n'a kuntala kan. Ka tɛnɛndon CNSP ka kumalasela Colonel Major Ismail Wage y'a jira kunnafoninaw la ko fɛn min ye furancɛla fanga cogoya a n'a kuntala ye ko bɛ ɲɛnabɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. O b'a yira ko mɔgɔ wɛrɛ walima jɛkulu si tɛna yamaruya k'o kɛ malidenw nɔ na. CEDEAO jamanakuntigiw ka lajɛba in bɛna hakilila kura wɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. Tuma min na jamanadenw yɛrɛ bɛ k'a ɲini u k'u jilaja ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ walasa a na se ka ɲɛta sira minɛ. O bɛna a to jamanakuntigiw ye gɛrɛntɛ min siri Mali la nafoloko nasira la kabini fangayɛlɛma la août kalo tile 18 san 2020 u ka sɔn k'o ɲankiliw wuli walima k'u fɛgɛya. Korowari jamanakuntigi kɔrɔ Nura Bagbo tɔgɔ bɔra u ka jamana kalafili sɛbɛn na kudayi wa ko dilancogo fosi tɛ sɔrɔ a la bilen. Korowari kalafiliso kolabɛnjɛkulu ye ni sariya ta dɔgɔkun tɛmɛnen min sɛmɛntiyara kiriso fɛ. O siratigɛ la ko n'a ma ɲɛ a tɛ se ka kalafili bilen ko diɲɛ tɛna kɛ n'a ye a ka kanbɔ fanga nɔfɛ. Laurent Gbagbo tɔgɔ bɔra kalafili sɛbɛn na ka kun kɛ Korowari kiriso kelen bɛ ka ɲanki san 20 kaso la. Sabula ko san 2010-2011 jamanakuntigi karata mankanw senfɛ k'a n'a ka gouvernement ye nafolomugu dɔ taranki BCEAO kɔnɔ. O ko la a ka lafasaba y'a jira k'a bɛna segi ka sɛbɛn don kɔkan kiriso dɔ la. Hakilina jiginna Laurent Gbagbo yɛrɛ bɛ Bruxelles jamana la kabini CPI ye fiɲɛ bɔda d'a ma. Sabula a ma se ka passeport sɔrɔ ka taa Korowari kɔnɔ tuguni. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la. Barisa tolantan musomanw bɔra Ligue des Champions na. Tolantan jijalen kɔnɔ kunun tarata août kalo tile 25 san 2020 Barisa musolakaw ma se ka bi don ka kun Wolfsburg musolakaw la fiyewu. K'a sɔrɔ n'i y'a jate minɛ tolantan daminɛni fo ka kuncɛ Espagnekaw de ka wilikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ ka celu yarali ma latigɛ u ma. Alimanikaw mu farati u ye bidoncogo min sɔrɔ u ma taa k'u dan sanga 58 na soroba ɲagami dɔ senfɛ Rolfo ye ballon ci jɔ la. O kelen Barisa b'a don tulu la b'a don jaba la a tɛ ka jeliw ji bɔ. Nin bɛ kɛ Wolfsburg siɲɛ 5nan ye ka se finali kɛnɛ kan. A ye kupu tako 2 kɛ. Siga tɛ a la i n'a fɔ cɛlakaw ta finali bɛ kɛ Faransi ni Allemagne de cɛ. Ni min ye sebaya sɔrɔ Lyon ni Paris la bi o de bɛ taa Allemagne sɔrɔ a ɲɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na. Nin baara nin kɛra Amaku ni Aniseri ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.